Dɛmɛɲɔgɔnya taara ka kɛnɛyaso min sɛgɛrɛ Bamakɔ kɔnɔna na ale ni yɔrɔ wɛrɛw la o wulikajɔba dɔ kɔni kɛra jɛkulu fɛ jɛkulu min n'o sigin bɛ sen kan anw ka jamana kɔnɔna na i mana fɛn min kɛ walima i mana min dun ka se ko olu dan kɛnɛmaya olu y'o sɛgɛsɛgɛliw baaraw kɔni sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnya la min bɛ tali kɛ sanubɔyɔrɔw ye dɛmɛɲɔgɔnya mun ta ni ka dɔgɔtɔrɔw sow kɔni sɛgɛrɛ a ko sigira sen kan an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la bi a kɛra yɔrɔ min na o ye dunanjigiso dɔ ye Aminata Baco kɔnɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ an y'a ko kan. K'u sen don musaka minnu dira COVID-19 bana kɛlɛli la ale ni fɛɛrɛ minnu bilalen don sen kan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka jateminɛli kɛ olu kan o de tun ye nin ɲinini kun ye min kɛra Bamakɔ kɛnɛyaso yɔrɔ la ale ni sanubɔyɔrɔ bɛ sigida minnu kɔnɔna la Mali la ka ɲɛsin COVID-19 bana kɛlɛli la. An y'a ye k'a fɔ Mali hôpitalo an ka jamana kalifalen bɛ mɔgɔ mun na u tɛ ka ba don olu la bawo mun n'an b'o fɔ baarakɛminɛnw ani dɔgɔtɔrɔ jolenw o bɛɛ t'u bolo an ye mun wɛrɛ fɛn kɛ sisan o kosɔn an ye laɲini jumɛnw kɛ an k'u ma k'u ka an ka dɔgɔtɔrɔsow u ka baarakɛminɛnw d'u ma ka dɔgɔtɔrɔw bila condition na u se ka baara kɛ cogo min na walasa an jamanadenw bɛ se ka lafiya n'an tilala ka welelikan jumɛn kɛ sisan komi Ebola tɛmɛna nin fana nana an k'u ma k'an ka hakili sɔrɔ sa walasa ka musaka dɔw bila ni gɛlɛya nana don min na Mali kɔnɔ o musakaw bɛ kɛ k'olu ta filanan jumɛn fana kan ka kɛ u ka a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si e bɛ taa baarayɔrɔ i bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ ni man kɛnɛ banabagatɔ tɛ se ka nin si kɛ f'u ka ba don an ka jamana hôpitaliw ka kow la n'u m'o kɛ dɔrɔn an tɛ se ka taa yɔrɔ si. Conseil national de la société civile ɲɛma ale kɔni ye coalition malienne publier ce que vous payez u ka nin ɲinini gafe in fo kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na u y'a di n ma ne yɛrɛ ka baara ye mun ye k'aw ka ci lase a kan ka lase yɔrɔ min o ye an ka fanga bolilaw minnu bɛ fo sanfɛ komi primature ani présidency inshallah an fana ka baara ye o ye. Nin ɲinini sɛbɛn kunnafoniya sera ka sɔrɔ ka kɛɲɛ ni kɛnɛya baarakɛla mɔgɔ 100 ani maa gansan 50 minnu bɛ sanubɔyɔrɔ la.